Mali Soudan, Mali gagnera 3-1. Donc but donbaga, o kɛra Mohamed Kamara ani Sekou Koita ani Alou Dieng. Donc ninnu de kɛra but donbagaw ye. Bon, bɛɛ b'an ka k'i yɛrɛ ɲininka yɔrɔ min na, donc deux matchs, deux victoires. Donc Eric Chelle, an b'a fɔ a ma ko a félicitation. Donc mais mɔgɔ caman man ka ɲininkali kɛ ko est ce que Eric Chelle, k'ale de ye entraîneur ye mun ni Mali kan ka, ou bien Mali tun bɛ ale entraîneur sugu ninnu de ɲɛ ni depuis longtemps? Donc an tɛ se k'o yɔrɔnin fɔ quoi. An bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔnin na dɔrɔn, donc an bɛ se ka fɔ c'est trop tôt quoi. Donc ne bolo, bon, match fila dɔrɔn, donc n'i ko ko est ce que nin entraîneur in de tun ka ɲi Mali ma, ou bien Mali mɛnna k'ale entraîneur sugu de ɲɔgɔnna kunna, donc match fila, i b'a dɔn, c'est trop tôt. Donc an kɔni bɛ mun fɔ a ye dɔrɔn, donc an bɛ se k'a fɔ a kɔni y'a dɔn cogo nana pour le moment. Donc a ka commencement ka ɲi fɔlɔ. Donc hali ni k'a sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ a kan ka yɔrɔ minnu développer, mais quand même a kɔni y'a daminɛ cogo kɔni ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc an b'a fɔ a ma bravo quoi. Donc a ka continuer nin sira in kan halisa, u k'u cɛsiri quoi. J'espère que donc n'a sera ka CAN di Mali ma ani ka Mali la ta Coupe du monde na, donc an bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la, nin entraîneur sugu, Mali tun bɛ ka nin de ɲini. Mais pour le moment, donc match fila dɔrɔn, ka to ka kuma k'a fɔ ko cɛ, non, nin ye entraîneur ye nin, non, nin coach ne tun ka Mali tun bɛ, non, c'est trop tôt, c'est trop tôt quoi. Donc mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu quoi. Mais an kɔni, an b'a fɔ y'aw toujours félicitations, u k'u cɛsiri halisa. J'espère que u bɛ se ka caman kɛ nin équipe in na, u bɛ se ka nin équipe in, an bɛɛ sigilen don ka mun fɛngɛ. J'espère que n'u y'u cɛsiri, u bɛ se ka an ka laɲini sabati quoi. Donc an bɛ se k'o dɔrɔn de f'u ye. An b'a fɔ halisa u k'u cɛsiri. Donc nin y'a daminɛ tɔ de ye. Donc u ka toujours ka nin ka kɛ daminɛ ye, mais nin kana kɛ laban ye quoi. U ka victoire enchaîner dɔrɔn, k'a enchaîner dɔrɔn. Vidéo tɛna diya, donc nin yɔrɔnin de tun don. A y'a abonné, a ye vidéo in partager. Aw bɛɛ, merci.